Kaja. Umar. Ince. Somogo. Alhamdulillah. Bashi tengo. Ne ko Zaidu don. Abora kabine sogomare. Madu yere segana. Abide chugudi. Ala ka nyuma mbo nyuma na. Amina rabi. Habba. Umar. Agetu, iti bulu don fe. Aya. Akan. Muso kona mai la foi mandi. Ci. Antle bagaja. Nse. Somogo. Bashi dola ko. Nse. Kaja, mungkin lah. Serung kono. Donon. Ake donon. Isi. Apa kita demi kusebah? Seru abi ngatimi. Jom tak jadi jalan apa kan? Tanya seru. Yeremne, kaja yeremne. Tanya.
Abin nɔgɔya sa. Abin nɔgɔya. Alhamdulillah abin nɔgɔya. Y'a mɛn? I sabali y'a mɛn? A bɛ ka taa dɔɔnin-dɔɔnin. Abin nɔgɔya. A ka fisa? Abin nɔgɔya y'a mɛn? I sabali abin nɔgɔya. K'i lasigi i bɛ se ka sigi yan. I kɔrɔta dɔɔnin. I kɔrɔta. Awɔ. I sigi kolo la sa. I sigi. Dimi ma taa dɔɔnin. A bɛ nɔgɔya mɛn. Sabali. A bɛ nɔgɔya. Dɔ bɔra la. I modeste kana san dɔgɔnin. Dimi dara? Caman bɔra la. Alhamdulillah a bɛ nɔgɔya dɔɔnin. N den. A tɛ ɲɛ fɔli kɔ. Ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi. Jɔn tɛ tɛmɛ Ala ta kan dɛ. N tɛ se k'an dogo i la. Hali n'a fɔli man di n ye fo n ka kuma ye. N ka jateminɛw y'a jira k'a fɔ kɔnɔbara min b'i la. Kɔnɔbara in bɛ kɔlɔlɔba de lase i ma den bangeli la. Wa a gɛlɛma yɔrɔ ye min ye. I bɛ se ka to hali muso kɛlɛ la. Ne ba. Ko muso kɛlɛ de wa? Sabali. Muso kɛlɛ. Kasi dabila n den. N se ye min ye n b'i dɛmɛ n'o sira ye. Kɔnɔbara in man ɲi dɛ. Kɔnɔbara man ɲi yɛrɛ. Kɔnɔbara togoya in man ɲi yɛrɛ de. Mais limaniya sɔrɔ. I y'a mɛn? N y'a mɛn. Ala ka nɔgɔya kɛ. Amina. Kasi dabila i y'a mɛn? Kasi dabila. Nin man ɲi ma i y'a mɛn? N y'a mɛn. N bɛ kuma i cɛ fɛ. Baasi t'a la. N bɛ sira ɲini. N'a kɛra cogo min i bɛ ci bila a ma. I y'a mɛn? N'Ala sɔnna. Ka se ni ɲuman ye. Kaja, ini ni terbilang mana? Kaja. Ne furu kɔnɔ. Ngira. Ko ne bɛna sa. Kaja. Tigi ka kuma faamuya. Si dabila i ka kuma fɛ ka ɲɛ. A ye tulu di ne ma sisan k'i ɲuman bɛna jigin. Kaja. Fo ne yafara ne mara ne furu ni kanu. Kaja. Ne bɛ i kama de. Foyi t'i sɔrɔ. Foyi tɛ den sɔrɔ.
Muna abin jigilatigɛ kuma fɔ an ye han a kun ka di ne ka nin den d'i ma nka a tɛna se ka kɛ bilen sabula ne yɛrɛ tɛna n den ɲɛ la tuguni Kaja fa jɔyɔrɔ tɛ foyi ye ka nin di a ka denbaya kama mana gɛlɛya cogo cogo ne de nin bɛ to nin gɛlɛya ye Kaja bɛɛ ka kuma de k'i si ma se kɔnɔ in tali ko kɔnɔbara ka bon i ma cɛkɔrɔba dɔ delila ka dalu dɔ di yan Kaja ko ni muso kɔnɔma tora ka cɛ ka fini don k'e de bɛ jigin ni gɛlɛya bɛɛ ta ne y'a ŋaniya ne ni ka to gɛlɛya in na Kaja foyi ka ne ni den sɔrɔ foyi ka ne ni den sɔrɔ bi tɛmɛnen kɔfɛ ne yɛrɛ de jɛ di ma ne ka fini bɛɛ don walasa n ka ɲɛnamaya di den ma Kaja an ka taa i ka t'i da dɔɔni Zaidu. Kaja ka ci wuli. Zaidu. Ne tɛ se ka Kaja lajigi. Mɔgɔ t'an ka dugu in kɔnɔ yan min bɛ se ka Kaja lajigi. Kabini don min ne ye n ka muso lajigi daminɛ mɔgɔ ni ma to n bolo. Fɛrɛ kɛ sisan i ka den ta i ka duguba kɔnɔna sɛgɛrɛ. Ala. Waliden mago to i k'a bolo fila ɲuman bɔ hɛrɛ ni baden na an y'a kalifa i ma e den sɛgɛnna Kaja i tɛ nin ni jugu dɔ fɔ kojugu don jiginnikɛlaw k'ale tɛ se ka na dɛ Zaidu an bɛna kɛ cogo di sisan Kaja ɲɛ foyi tɛ fana taara dɔgɔtɔrɔso la an bɛ taa yen cogo di sisan teliya la kɔnɔ bɛ ka dimi Kaja i muɲu n bɛ nɛgɛso ta ka na i muɲu Zaidu teliya Kaja i fanga faranta ka dɔɔni sira ka jali bi yama Kaja
Musa. Nam. Ne ko nɛgɛso taw kɔrɔ yan dɛ. A ye nɛgɛso tora so. A ka di kɔni. A man di dɛ. N fɛ ka taa ni kadi ye duguba kɔnɔ. A ka tin ma se ka ɲɛnabɔ yan. Ni ma dɔn Kaja sɔnna. Kaja. I jɔ n bɛ ji dɔ kɛ palan kɔnɔ ka d'aw ma. Baasi t'a la. Kaja. I mun ye? Ma dɔn ni gɛlɛyara. I mun Kaja han? Musa i ni tiɲɛ. Ala ka se n'aw ɲuman ye. Ala ka ɲuman bɔ ɲuman na. Bukan ada apa-apa. Mau dulu kita. Kaja. Zeno. Jadilah. Kaja, min ke cukup di? Hah? Kaja. Zeno. Masih deh. Kori ne sema da tunun kalaka. Ni kule kani. Abe ka boyan fedi. Kaja. Masih follow deh. Hah? Amen ko ke jogodi. Nefroni kanu. Wuli. Ne b'a dɔn bɔcogo tɛ ne na nin ko in na tuguni. Kan'o fɔ. Ne yɛrɛ jɔnna saya kan. Ne kɔni bɛ yafa ɲini i fɛ hali bi. O de f'i ɲɛna. I hakili bɔ saya kan. Minɛn dɔ jiginna nka kɔnɔfɛn ma bɔ dɛ. Nin bɛɛ kɔfɛ i bɛ bɔ nin na f'a ma baro bɔ an denw ye. Wuli an k'an débrouiller an ka taa. Nɛgɛso in yɛrɛ tiɲɛna yɛrɛ de. Wuli n k'i ta an ka taa. An k'a to tan. Kaja. Ala bɛ na n'a ka na ye. Kaja. Kana nin fɔ. I ye muso dɔ de kɛ. Awa mɛ yan. Kaja. Ni muso dɔ de ye. Ni bɛna fara an kan k'an dɛmɛ. Han? N'o ma se dun. Kaja a bɛ se. Ala ye nin ci an ma de Kaja. Awa. Kaja. Regan. I kulo gɛlɛya. Kaja. I kulo gɛlɛya. Ba nyama. A kɛra di? Nyama. A ka ci wulila k'a bɛ sɔgɔmada in na. N'an bɛ taa duguba kɔnɔ, an ma se ka duguba kɔnɔna sɔrɔ fɔlɔ. Ji t'aw bolo yan nɔ. Ji bɛ. O na ni ji ni so ye. A sigi yan fɛ. Hakɛ to, e ka bɔ yan dɔɔni. Ani tɛmɛ yan nɔ. Ne ba, i da dɔɔni. I da dɔɔni dɔɔni. I sen kuru. Ne ba, I kunna wuli dɔɔni. A bɛ ban sisan. I sen minɛ. N dɛmɛ. I mun ye dɔɔni a bɛ ban sisan.
ndeme don abana ka ba atop abana ka ba sa ne ba abana ka ba toto don abana isi mine abana ibi yere soro sa ne ba yere soro ne ba yere soro dem suman yere dem fi ila am ne ga ñale ne fa be sagana anyana baraka awanyana bora musumando ala de bisara amina rabbi nyangania medin to kodela nkono la dala fendo be no molu regi basitala ni mati yana kaja sembe imati mena nidi na ke sababu kan agele au beba an kelen ko pegan du fi ba embete me fuite ala ke wa ka kala hadi ba ka jombela bulu fen fe tsika ke abo ke ka sira ka ka kile yaira ina da yaran ibole ne ka kaja dim so ne heradi ni ala diri ka ki so dina ni matela ka fo ke gara ba ke musuri barkai kaja dina je ne huile dita kun den banya kun do bon kono kuma da kono kaja wike Juma iga saking majmen kaja Gini doang tak seri tu. Kaja. Kaja. Sino ko may kili goro de. Uli.
Mota Bama. Niye jamana o jamana chile. Janaya. Mun ne tɛmɛna e ni wulujugu cɛ. Ne fɛn yiri la. Ni ka bon ni ba kun. Manemi. I fa ye min diyan ko n ka d'i ma i tɛgɛ jɔ. Compris. On doit arrêter la colonisation. Ne den choix de ka fɔ. I ka se ka taa fɛ bolo la. Maa si tɛ se masakɛ la. Dogolikɛla hakili la k'a kunkolo ta fari fan dɔ. A tɔgɔ ye Asimi. Sabula waati min an kun kan ka segin nɛgɛkɔrɔ. Mère, je comprends rien. Quelle est la différence entre les noirs et les blancs? Ne ma bɔ i fa kɔfɛ min b'i fa janfa. Wo ne t'a dogo i la. I denkɛ ci t'a la.